o ka ca o ka ca ta fo tan ko la mais ka alif lam tigɛ ka bala dɔrɔn ka kɛ suduri saba ye annasi n'a fɔ y'a fɔ to 92 mina kuranɛ kɔnɔ 697 ye aljinnati alkuranɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ o bɛna yɔrɔ 4 wannasi kuranɛ kɔnɔ o yɔrɔ 5 de annasi ani annasu wannasi binnasi linnasi o n'a ɲɔgɔnna a sɛbɛncogo de o ye wannasi ye 5 de kuranɛ kɔnɔ la anna jahannama min aljinnati wannas imuno kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ o jinnati ye 4 wannasi ye 5 donc mais o laban de ye ni sura ni sisan alhamdulillah kuma joya kuma n'a ye duguma sura ninnu fara kan ka kuma to sena jiginna ne yɛrɛ kɔnɔ sanfɛ sura ninnu o ye maa kalanbaw ko ye nka duguma sura in bɛɛ b'i ta dɔn o la komi an y'o dɔw ta wa an tɛ wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na fo an karamɔgɔ kɛ dugawu kɛ dugu in ɲɛ an b'a dɔn dugu in mɔgɔ ma mɛna sigi dugu la bɛɛ ye dugu sigibaa ye nka dugu in tutigɛbaa ye kin 2 de ye n'o ye Tarawelera Diɲɛna ani Kɛndara donc an bɛ a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ dugu in ɲɛ an nana banni ko min na an bangebaaw fana banna ka kɔn ale ɲɛ yan de ye Diɲɛna ye n'o ye dugu fondateur fɔlɔ ye walima a 2nan walima an jɛra k'a kɛ ne kɛ lagali cogo don o de ye dugu sigibaa fɔlɔw ye ni Ala sɔnna sini dugu du 2 an b'o jira o la bulon 2 ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma o bɛna to i bɛ da la yɛrɛ k'a fɔ ni 2 de ye dugu sigi bulon yɛrɛ cogoya b'o jira sini sɔgɔma yana an ka taa an bɛ taa ɲɛda ye ka taa ɲɛda du yɛrɛ lasali yɛrɛ kan an bɛ taa ɲɛda du lasali yɛrɛ kan yan bɛɛ ye bolofaraw de ye ka na lasali yɛrɛ bɛ ye an yɛrɛ fa ka so fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɛ yan n'an kana an ko f'an ka taa ɲɛda musokɔrɔba yɛrɛ ni bina ka to yɔrɔ min nka du yɛrɛ fana bɛ ɲɛfɛ n'a sɔrɔ sisan an bɛ taa olu la nka kuma yɛlɛ ni min ye yani an ka wuli ka bɔ nin kɛnɛ in kan a ka dugawu kɛ dugu in ɲɛ ka dugawu kɛ banbaatɔw ɲɛ ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni ɲɔgɔnɔ ale bɛ sen bɛ da dugukolo minnu kan bɛ a ɲɔgɔnɔ kɛ dɔgɔ mɔgɔw b'a ɲini ka dɛsɛ nka ko n'u cogoya kama a yɛrɛ b'a ɲini ka kɛ dɔw mɔgɔw b'a ɲini ka dɛsɛ nka a yɛrɛ fana bɛ dɔw ɲini a yɛrɛ ye mun ɲini o y'anw yɛrɛ ta in de ye ka da ko n'a cogoya fana kan donc a ka dugawu kɛ n'an bɛ ko datugu ni o ye inshallah taala sabu ayo naam an bɛ dugawu kɛ alhamdulillah an bɛ Ala tanu a kisi nɛɛma caman ɲini Ala kira Muhamadu sallallahu ka ɲini Ala fɛ an ye nin sigili kunkurunin min kɛ an ye aya minnu kala kɔnɔ an aya question minnu di an ma deli Ala fɛ ni dusukun sanuma ye Ala ka nɛɛma sa an ka musokɔrɔbaw amiin Ala ka nɛɛma sa amiin an nara o de kosɔn ani fɛnɛ ka n'an balimaw fɛnɛ ziyara kosɔn Ala ka nɛɛma se u ma fo silamɛ furu fɛn fɛn kɔnɔ ale fɛnɛ ɲɛ sa kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔbaw bolo bɛɛ lajɛlen Ala ka nɛɛma se u fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka tila to an ye nin aya min kɛ kuranɛ kanu min ye anw na aw sigi o kanu yɛrɛ dɔrɔn o bɛ wasa o bɛ ko bɛ wasa Ala ko o kanu kɛ sababu ye ka anw minnu filɛ nin kɛnɛ kan ani dugu nin bɛɛ lajɛlen k'an ka hami ka wuli ka wuli an bɔra ka minnu fɛnɛ to an kɔ an n'olu fɛnɛ k'u ka hami ko bɛɛ lajɛlen k'an ka hami wuli ka wuli ka lawasa d'an bɛɛ ma alikuranɛ kanu b'an ka se degré min na alikuranɛtigiw kanu bɛ aw yɛrɛ bɛ cogo min na alikuranɛtigiw kanu b'a la cogo min na an'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na o kosɔn Ala k'an ka mago bɛɛ dilan parce que i bɛ tawasulu kɛ ka taa Ala ma n'i yɛrɛ ka baara ni fitinin dɔ ye o baara caman t'an bolo mais tiɲɛna Ala ka kitabu a kanu b'an na a donko kanu b'an na o kosɔn Ala i bɛ hinana i k'an mago to jamana ni basigi t'a kɔnɔ i ka hinana ka basigi la na jamana an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ i n'a fɔ kɔrɔla a tun bɛ kɛ cogo min na Ala i ka hinana alikuranɛ dungew sanumaw i ka an n'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan alikiyama jɔ don mɔgɔ minnu mansaw bɛ ni sanu fugulanw bɛ don olu kunkolo la Ala k'an mansaw Ala k'olu garisɛgɛ o la alikuranɛ kosɔn a n'a kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Ala k'o fɛnɛ nɔgɔya olu fɛnɛ mansaw ye mɔgɔ mɔgɔ ye kuranɛ durusi Ala kira ko alayhi salam ko alikiyama jɔ don k'Ala b'a bangebaga 2 wele ka na ka sanu fugulan don kunkolo la ko b'a fɔ ko ko Ala ko an ye mun de kɛ ne ye nin d'a ma k'i den karimasina ka alikuranɛ bonya kosɔn Ala kira ko kisi nama ko kuma ko mun yɛrɛ y'a kalan kɛbaga ye dun i b'a kalan a kalan dɔrɔn tɛ ka baara kɛ n'a ye k'a bɛ fɔ ma a kalan i ka yɛlɛ n'i y'a kalan i daraja bɛ yɛlɛ i ka ayan laban bɛ da yɔrɔ min k'i ka arjana bɛ da ye a sabatila ka ko
mogo tankanga do jahanama kono ka bokuran dusila ka sokono mogo la a keleme intervention ke ka foko ala ka hinula ube kuma bona ala ka intervention te otita tasma kono donc e femi ko denin toye bo amma sika soro an chama masoro manga jila dan andu fene ka sika afen no soro mo ko mare be fendo jeme ala be fen boyla mu bu sani yere na fo bamana mo foto kala ka fen bala mu ka sana yere do na nyono ala ka hinana ka fen bo anyir la mu ka sana yere ya rabbi amadila allah subhanahu wa ta'ala fe ambe voyage de la voyage kala aka do jigiya be ka fo ka be jabi ala kira ko Umar bin Khattab alayhi salam don la ka be boda Madina kata umra ke ma ko ni tara Umar ki kana nyina ngoy ka do ko ene ala kira min ka ko be nyana bolno kama me munaka yela na ka do ko voyageri akala nendo akala nente voyage kala aka do be jabi bamba jigiya ka fo ni keneni amna fenfe fo ala ka hinana ka be jabi ala ko ka kala ya ko so ala ko ka kala ya ko so alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة للسيئاتنا والسائقنا ودليلنا إلى جناتك وجنات النعيم اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك الرضا ولنا فيها الصلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم رد إلى هذا البلد كرامته وشرفه يا أرحم الراحمين من أراد بنا في بلدنا هذا سوءا اللهم رد كيدهم في نحورهم اجعلهم عبرة للمعتبرين اللهم دمرهم تدميرا وأخرجنا من بين أيديهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك في هذه الأسرة اللهم بارك في هذه الأسرة أسرة تراوري اللهم بارك فيهم يا أرحم الراحمين وبارك في هذه القرية اللهم بارك في هذه القرية الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام وسائر بلاد هذا البلد يا أرحم الراحمين برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الموحدين الذين ماتوا على التوحيد وعلى سنة رسولك الكريم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض
من الدنس اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار اللهم ان كانوا محسنين فزدهم في احسانهم وان كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم وارحمنا اللهم برحمتك اذا صرنا الى ما صاروا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم بارك فينا وفي ابنائنا وفي زوجاتنا اللهم بارك فينا وفي ارزاقنا اللهم احينا مبارك يا ارحم الراحمين واحينا يوم القيامة مع الصالحين والصديقين والنبيين والشهداء وحسن اولئك الرفيقا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد السلام عليكم. عليك كده بقرا ولا ولا بايو نعم نيلي انغورا كوكرو باي ان فا ديونا نيلي كوكرو ني ان به كوم دبي وون جينا دامنا كو يانفه koroka diwni to ka diwni chama na unyere ke fabulu nina fabulu to chama mbabe na komi ni givna be ko abe mo do be ya na sege ban fola na komi aw be nere de don o nere ke tasra mo don am danye ato ne famu ya wo era na to famu ya unyere ka fabulu ni na ko fabulu ba to be la jelena o dinga folo de ni no yo Mutar Traoré ale mi ka camera ka sisa arum da ngon dinga ya galde dinga wala mi rebe ka an mi no nyokon fe ale de dinga yo an yara an che wulon flande an fala no segu yare biya an fa yara sigile biya o ay che wulon flande ni a che wulon flande be nyana me ala bi wulon flande do o che wulon flande ne ra de o duru nai ne o duru nai donc ne folo ye no ye mutari donc flana flani ko ko fe bati Musa Traoré Musa ma be wa ko bati sabana ni no Ismaili le a fakira fa Ismaili oh donc nani na oni o mulay Traoré oh nere duru nai anyo nyera oh mu tana ole flani o flani to gre no lasna o nere to be kili go nere me ko la kashi ke nere ko bo fanya la kon to da do ko lasna kon kili na kashi ko mo ko so be lasna nere to kala man ko yo la kale nyina wala flani wala c'est venu alors para flani yo to flani oh mais ato wecha mais dans chogo yala am yawla oh Abdallah ko de ko anya ojira wala yo fana jira awla ko mi so adina tanjan soro wana mo sengelen no sa foka atina yemi wo fo fana ke ala ore kundo jaranya ya jangan baraji Bismillah. Oui, quand vous voulez, on va faire fou. Bon, on a un bout de fou. On va que vraiment Traoré ou un amanyamande. On a mon sobe badu. Traoré clé. Franchement parler. Et mon somanya
fɛn o fɛn an ka problème a b'a jɔ a kɔrɔ k'a bɛɛ ɲɛnabɔ donc an b'a fo kosɛbɛ a ka fo kosɛbɛ yɛrɛ koyi ka fo donc mɔgɔ ma nana an b'a bɛɛ fo ale ka hinɛ ta b'a la an ko ala ka nɔgɔya ka jamana ala ka nɔgɔya n'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen Baraji. Bon,